Amadu khairul wara man jana mubashira shauki lil khairil bashari alyasimi iliatohari al mustafa min mundore atoiril mundore yazdadu shauki kullama ayan duraku banya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم حسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم cetigi mandenw am taga ine allahu subhanahu wa ta'ala fɛ ka bɔ shetana tɔɔrɔ ma. Diinɛ walada sanuma min daminɛ ne filan fɛ, an b'a sinsin a la ni setigi masa tɔgɔ barika ye, k'an ka jɔnya a n'an ka lafu n'an ka fɛndɔnbaliya jira Ala la, k'Ala sɔtala ka se a n'a ka kɔrɔta n'a ka bonya ɲini a fɛ, ka ɲini setigi masa fɛ a ka fara an ka nin baara in na. Jango baara ka kɛ allahu subhanahu wa ta'ala ɲɛda ɲinini baara ye, Ala sɔtala kan'an fɔ a sara kɔ kiyama. N'an bɔr'o la, an bɛ dugawu k'an ka sababu ɲuman ye. A silamɛ caman n'a musoman, a ye to an ka hakili to a la Alakira ɲɛna ma. Alakira sallallahu alaihi wasallam kɛra dali ma hɛrɛ ye. O ɲuman, an b'o juru sara Alakira ba yanni saya ka s'an ma. A kɛra ka maa si ɲɛna k'i bɛ se k'a sara de k'a da kɛ ɲɛ, nka setigi masa y'a ɲini an fɛ k'an ka dugawu k'a ye. O kɔrɔ ye an ka kɛ ɲumandɔnnaw ye, an kana kɛ fitiriwalew ye. O dugawu de bɛ wele ko sɔli. N'an ye sɔli kɛ Ala ka ŋana ka yɔrɔ o yɔrɔ, a ka sɔgɔmada ni ŋana minnu ka sɔgɔmada bɛnna, ni u y'a tɛgɛ minɛ tiɲɛ minɛni na, u balona k'a tɛgɛ t'u bolo, saya y'a n'u fara taalen k'o ma janfa. N'olu bɛ wele ko Alakiraba jɛɲɔgɔnw. A caman n'a musoman, an bɛ setigi masa deli kisi nɛɛma caman bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala k'o kɛ Alakiraba jɛɲɔgɔn sanumanw kan. An bɛ se ka dugawu kɛ Alakiraba bɔnna sanumanw ye. Ala ka kira taara k'a bɔnna to an bolo kalifa la. A ɲininen don alisilamɛ caman n'a musoman fɛ, an ka Alakiraba hɔrɔma kɔlɔsi a bɔnnaw la. A caman n'a musoman, a denmisɛn a n'a maakɔrɔ, a finman a n'a jɛman, a setigi n'a fanda. Nin de ɲininen don an fɛ, an bɛ Alahu subahana deli kisi nɛɛma caman bɛ Ala fɛ, Ala k'o kɛ Alakiraba somɔgɔw kan, ka se ka setigi masa deli. Ala subahana ka ayiwa kisi nɛɛma caman kɛ alisilamɛ foroba jamakulu tɔ bɛɛ kan, minnu nɛmɛnna Alakiraba ka kana na, n'u ye kisi siratigɛ minɛ ka taa se dugumakolo dɛmɛ melekeli ma. Setigi masa ye se o la, an bɛ Ala deli o la, Ala k'o k'an ye. N'an bɔra o la, an bɛ Ala sɔtala deli nin sigiyɔrɔ in na, an jigi cɛ ka ɲi Ala la ko Ala bɛ sɔn ka dugawu minɛ, bari sabu silamɛw bɛ amina fɔ. An bɛ Ala sɔtala deli Ala k'an kɔlɔsi an ka kɛta an'an ka fɔta la, diɲɛlabɔ kɛcogo ɲuman Ala k'a nɔgɔya an ma, lahara Alahu subahanahu wa taala k'a nɔgɔya an ma. N'an bɔra o la, an bɛ foli kɛrɛkɛrɛ alisilamɛ foroba jamakulu cɛ a n'a muso, a denmisɛn a n'a maabakɔrɔ ye, ka ɲini silamɛw fɛ a y'an sama dugawu la nin baara in na. Jango Ala sɔtala k'an dɛmɛ baara in ka sabati, a dabɔra nafa min kama Ala k'an dɛmɛ o ka sɔrɔ a la diɲɛ ta a n'a lahara ta. Ayuhal ikhwa, balima alisilamɛw, attaqullaha fima amar, a ye to an ka jɛ an ka sara Alahu subhanahu wa taala ɲɛ a ka yamaruya ko la. Wantahu amma anhu naha wa zajar, Alahu sɔtala ko an ka min dabila, muminu alisilamɛw, a ye to an k'o dabila. A ko an ka min kɛ, a ye to an ka se k'o kɛli la. Jɔn tɛ se min na, alhamdulilahi rabbil alamin, Ala m'o ɲini i fɛ. I seko dama de ɲini i fɛ, n'i dɛsɛr'o la, aa n'a tiɲɛn'i bolo, i yɛrɛ janfa. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Wa alamu waffaqani llahu wa iyyakum sawaba. Asilamu b'a fɛ a k'a dɔn, n bɛ setigi masa deli Ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen bɛn sababa ma kɛta ani fɔta la. Anna min attaqwa hifdhu jami'il jawarihi min almuharramati. Ala ɲɛsiran ye walada belebeleba ye, a walada dɔ ye mumini caman n'a musoman, a ye to an k'a dɔn k'a fɔ Ala ɲɛsiran dɔ ye senbonw kɔlɔsili, k'u tanga k'u minɛ ka bɔ haramu kow la. N'a fɔra senbonw, adamaden ayiwa bolo fila, a ɲɛ, a da, a n'a tulo, a n'a sen fila, a n'a ɲɛfa la, ninnu de bɛ wele ko senbonw. A silamɛ cɛman n'a musoman, Ala sɔtala ya ɲini an fɛ ko an ka hakili to ninnu n'an ka ninnu minɛ, an ka balo an torolen u kan, k'u kana tila an na. Alakiraba fana y'o ɲini an fɛ. A sabatira alikuranɛ tiɲɛtigi la, setigi masa ka kuma an fɛ ko an ka sira Ala ɲɛ, ko an ka hakili to an senmow la. A ko inna sama'a wal basara. Mamada finman denw ye ko Ala kumakan dɔn, n b'a f'u ye k'a gɛlɛya. Larabukan na ni kuma min bɛna fɔ ka gɛlɛya, o bɛ daminɛ ni inna ye. A ko inna sama'a, an b'a fɔ a ye fɔli yɛrɛ la ni Ala ka jɔn, a ye hakili to a la, tulolamɛnni. A k'a dɔn ko tulolamɛnni, wala basara ani ɲɛnafilɛli, wal fu'ada ani dusukun, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mamada finman denw ye ko bun hadamaden bɛ ɲininka nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen kungo la kiyama. N'i y'a baara baara cogo ɲuman na, Ala sɔtala ye da yanu ye, a b'i sara fo k'a ɲɛ. Aa, nka n'i ye ninnu baara baara cogo cɛjugu la, ni ni dabama ye ɲɔgɔn ye don min na, aa, i b'a dɔn ko tiɲɛna i yɛrɛ janfa. Ninnu bɛ kɛ seere ye i kan k'i di setigi masa ma, i ni min ka kan Ala b'o jiri i la. U maracogo ɲuman bɛ Ala fɛ, Ala k'an dɛmɛ o la. Silamɛw, a ye dugawu sama an ma. Ala sɔtala k'an dusukun sanuya ka kɛ Ala ta ye. An se an'an bolo an'an da n'an ɲɛ, ayiwa an'an ɲɛfɛla, Ala ka sanuya ka kɛ Ala sɔtala ta ye. An jigi ka ɲi silamɛw ka dugawu la, silamɛw ka dugawu bɛ minɛ. Assalamu alaikum zama dugawu la. Wa qala shar'u Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, Ala kira ba sara bɛ Allah subhanahu wa ta'ala ka Ala ka kira ko fi khawatim hadithin tawili, hadisa jan dɔ laban na, a bɛ ka kɔnɔ jɛya a muhuluman, ayiwa a mandenw ye. Mu'azu bun Jabali dala nɛ kan, a ko Mu'azu ma, a ko kuffa alika lisanaka, nene muhudu ko n bɛ kuma i ye, ko n bɛ bun adamaden senbon, ko n b'olu kungo f'i ye. Mu'azu, i hakili to i yɛrɛ la. I dalanɛ, a y'a dalanɛ barikalen minɛ k'a sama k'a jira Mu'azu la. A ko Mu'azu, i hakili to i yɛrɛ i dalanɛ na, dalanɛ ka fɔta a kɔlɔsi. Baro mana ja n'a surunyana k'a bɛna don maa kɔrɔfɔ la, i hakili to i yɛrɛ la. Ala ka hakili ɲuman di an ma. Ni le ye ladilikan ye, silamɛw, a ye to an ka hakili to Ala la, a ye to an ka hakili to Ala sɔtala ka danw na. Ala ka danw kɔlɔsili de bɛ wele ko Ala ɲɛsiran ɲɛ. O de la an y'a kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ ladilikan ye, ayiwa fi mabadi durusi wa muqaddimatiha, walada bɛɛ lajɛlen donda la. Na Allahu ta'ala sanama, na Ala sini kɛnɛya di, insha Allahu ta'ala, an jigi ka ɲi Ala la, a bɛ silamɛw nafa. Wa alamu annana bi idni al-mawla jalla sha'nuhu. Assalamu alaikum tiɲɛtigi mandenw, n b'a fɛ a k'a dɔn setigi masa ka diɲɛ ana ka kɔrɔta kɔnɔna na, intasabana ukhra fawqa al-minbar al-fiqh maliki, an sigira kokora minbar fiqh maliki sanfɛ sigi 172 ani sigi 72nan na. Wa darsu fiha tabi'un lisabiqi, insha Allahu ta'ala bi walada juru sirime walada tɛmɛnen na. Wa kalamu fihi insha Allahu ta'ala ala salati, wa hiya amudu, aywa wa hiya aywa aywa amudu al-islami. Fɛn bɛ wele alabato kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ wele ko seli, bi walada jɔmɛ o kan alisilamɛya duloma don. An bɛ Ala sɔtala deli a faamucogo ɲuman, Ala k'o nɔgɔya an n'an balima alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Walada bɛna kɛrɛkɛrɛ ka bɔ arisala kɔnɔ, arisala Abu Zayd al-Qayrawani ka kitabu barikalen la. A jɔra jɔyɔrɔ min na silamɛya ye ani silamɛw ye, a sara bɛ Ala subhanahu wa ta'ala kan, an bɛ dugawu k'a ye. Ala ka hinɛ ni alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen la, Ala k'a ka nɛɛma caman kɛ a ka a dayɔrɔ la. Wa hiya lughatan ad-du'a, alabato min n'an bɛ wele n'a tɔgɔ bɛ wele larabukan na ko as-salatu, larabukan na kɔrɔ de ye ko ad-du'a, dugawu. Seli bɛ wele de ko dugawu. Wa shar'a, a sɛbɛn sariya la, sariya ye kɔrɔ jeli min di seli ma, o de ye ibadatun, alabato kɛrɛnkɛrɛnlen don, majmu'atun min aqwalin wa af'ali, a fara bɛ ɲɔgɔn kan, ayiwa kumakanw ani kɛwalew la, makhsusa minnu ye kumakan kɛrɛnkɛrɛnlenw ye, minnu ye kɛwale kɛrɛnkɛrɛnlenw ye. Muftatahatun bi takbiri, a bɛ daminɛ ni takbiratul ihrami, Allahu akbaru, wa mukhtatatun bi salami, a bɛ dacɛ ni assalamu alaikum siɲɛ kelen, limamu ani maa kelen seliba selibana ya. Ala ka hakili ɲuman di an ma, Ala ko k'a ka Alaya kama. Wa wujubuha thabitun bil kitabi was sunnati wal ijma'i, seli wajibiya muhunmande ka a sabatira ni Kuranɛ aya ye, a sabatira ni alakiraba ka sunna ye, a sabatira ni muhunmande dɔnnibaw ka bɛnkan ye. Alikuranɛ na so ya sabati, sidi masa bɛ ka kuma an fɛ. A ko alakiraba ma fi mandenw ye, fa aqimu salata, a ye seli jɔ ka cɛɲɛ, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, seli ni Allah subhanahu wa ta'ala ya wajibiya mu'minu ka ka tila ka ayiwa waati fɔ a la. O tuma ka seli di Allahu subhanahu wa ta'ala ma dicogo ɲuman na, ka se k'a d'a ma di waati la, ni de wajibiyalen don. O de la ɲininkali sera an ma ko alisilamɛ minnu sigi bɛ nanzara jamanaw kan k'u tɛ sɔn ka seli waati kɔlɔsi ayiwa u ka baaraw la, an k'u ka jira u ka ayiwa patɔrɔnw na ko u ka diinɛ ka b'u bolo. Ni bɛɛ kumakan kɛra o ye, nanzaraw b'a dɔn ko silamɛw ka diinɛ ka b'u bolo. Walahi lazi la ilaha illa huwa, o bɛ waati di. Ala ka hakili ɲuman di an ma, Ala k'o k'a ka alaya kama, Ala k'o kɛ alakira na bɔnna sanu barika kama. Seli sabatira alakira ka sunnatul mutahhara la, Ala ka kira kumana ni Abdullahi ibn Umar bɛ ka lakali sidna Umar denkɛ, alakira ka kalan kɔrɔbaw dɔ don. A ko buni islam ala khamsi, ko silamɛya jɔsen duuru ka shahadat an la ilaha illallah, ka seereya k'a fɔ ko setigi masa ayiwa masa kelen ye filanan da la, wa iqami salati, ka sɔrɔ ka seli jɔ. Nin de ye seli sabatira ɲɛda min kan ni Qur'ana ye, a n'a sabatira ɲɛda min kan ni alakira sallallahu alaihi wasallam ka sunnatul mutahhara ye. Hafizu alayha ma'ashara almuslimin. Alsilamu alakira cɛtigi mandenw, a ye to an ka hakili to seli la, a ye kɔlɔsili kɛ seli kan, a ye seli kɔlɔsi. N'a bɛ sugu fiyɛ la, sugu ma ja cogo o cogo, a y'a hakili to seli waati la. N'a bɛ mɛtɛkɛyɔrɔw la, ayiwa baara ma ayiwa timiya bolo ayiwa a bolo fɛ cogo o cogo, a y'a hakili to ayiwa seli waati la. I kɛra maa siya o siya ye, hakili to seli waati 5 la tile kɔnɔ. A ye seli waati kɔlɔsi, a y'a jija k'a di a di cogo la. Insha Allahu ta'ala, n'o kɛra ni setigi masa bi bɛn. Fa innaha awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu ayiwa yawm al-qiyamati, seli de ye bato fɔlɔfɔlɔ min alikaba jɔ dɔ kɛnɛ kan kuma min na ni jɔnw dɛsɛlen nan'u jɔ u dabaa ma ɲɛfɛ ko Ala anw nana, aa Ala nka anw y'i dɔn, an kun t'i dɔn, an y'i dɔn yanni an ka se yan. Kaburu kɔnɔ ye min da anw kan, sɛ sigara ye min da anw kan, niminɛ mɛlɛkɛ yeli jatigɛ ye min da anw kan, kaburu dibi ye min da anw kan, kaburu bisili gɛlɛ ye min da anw kan. Ee setigi masa anw nana, an nana, an nana an saraw nɔfɛ. O don i hitajilen don i sara la, o don i ka jɛlabɔ fanga banna, foyi wɛrɛ tɛ yen, foyi tɛ jɔn nafa o don illa man atallaha bi qalbin salimi, fo ni maa min nana setigi masa ma ni dusukun kisilen ye, Ala k'a nɔgɔya ma. O jɔyɔrɔ de la, wa jɔyɔrɔ min ni mako b'i sara la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan, ni karimɛ ka bɔ fɛn bɛɛ kɔ fo i sara ko ɲuman. N'i bɛ sɔn k'i den di a kama, i bɛ sɔn k'i muso di a kama, i bɛ sɔn ka diɲɛ kɔnɔna fɛn di Ala ma a kama, jango i ka sara ni alijinɛ a don. O don de ko saraw ditɔ, ko baaraw jateminɛ bɛ daminɛ seli la. Ee ni ko in kɛra o cogo ye, n b'a jira alisilamɛw, a to an ka hakili to seli la. Seli ye bato kɛrɛnkɛrɛnlen ye, cɛ ni muso, denmisɛn ani maakɔrɔ, a to an ka hakili to a la. Insha Allahu ta'ala, a b'an gɛrɛ an dabaa ma na, a b'a to setigi bɛ yafa an ma. Wa amma ma qalahu ar-rajulu as-salihu jazahu Allahu anna wa an al-islam khayra. An ka jamana ka yan, Ala sɔrɔ ka jɔn ka sanuma, an ka diinɛ ŋana, a ye kuma min fɔ, n'o de ye k'a fɔ ayiwa wajuli sɛbɛ ko seli tɛ silamɛya ye, muraduhu sahihu wa mafahumu. Allahu subhanahu wa ta'ala b'a dɔn a ka laɲini ye min ye, o ye laɲini kɛnɛman ye. Allahu subhanahu wa ta'ala b'a dɔn silamɛ o silamɛya mɛn ni tulo ye, a ka laɲini ye min ye, i y'o dɔn. Wa laɲini ye laɲini kɛnɛman ye, laɲini tɛ foyi ye fo ka jogo juguya lagosi k'a jira silamɛw la anw ka nin diinɛ in yatamasha ma a husnul khulqi, ani jogo ɲuman de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Ala kelebadiya sabatilen kɔ, seli ni su ni jaga ni hiji kɛlen kɔ, aa i bɛ walimusow to yen dɛ, i bɛ walinafolo to yen dɛ, i bɛ ayiwa tɔɲɔni dabila dɛ, i bɛ janfa ni namara dabila dɛ. A silamɛw, silamɛya nin de ye, an kana ɲɔgɔn nɛgɛ o la. Ni maa min y'o kuma dɔnni, wa hamalahu ala fahmin su'i, ka t'o dɔnni k'o bila faamuya jugu kan, k'o kuma kɛ k'o tɛ dabila. Bɛɛ b'a ɲɔgɔnna fɔ i tɛmɛ dɔ i ka wajulu la, i dusu mana bɔ i kumatɔ la, i b'a fɔ ko nin tɛ silamɛya ye. An bɛɛ b'a ɲɔgɔnna fɔ, nka o de kɛmɛ k'a tɛ dabila, a tɛ dacɛ. La nakhafu fiha lawmata la'imi, tiɲɛ jirali an tɛ sira dabɛ ɲɛ la, lahara Ala k'a ɲininka a la. Nin kuma in faamunen don, fo ni maa min y'i tugu da ma. An bɛ Ala deli, Ala ka hakili ɲuman di an ma, Ala k'an bɛɛ sababa ma, Ala k'o k'a ka alaya kama. Wa dhalika mamnu'un shar'a, k'i ka nɔrɔ i silamɛ ɲɔgɔn na, k'i tɛ fara i silamɛ ɲɔgɔn na su ni tile, sɔgɔma ani wula, i da turu ma la, i b'a buruja, i b'a jaga. Silamɛya sariya y'o bali. Anw silamɛw, an ɲininen don an fɛ an ka kuma ɲɔgɔn fɛ, an ka hakili ɲuman di ɲɔgɔn ma, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Nka a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ birrafaqi ni makaya ye, a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bil hikma ni hikma ye, a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bil maw'izatil hasana ni kuma fɔcogo ɲuman ye. Ka sigi ayiwa arajow la, ka sigi telew la, ka sigi minbariw sanfɛ diɲɛ don o don, su ni tile, sɔgɔma ni wula. Ee asilamu, o ye ko wɛrɛ ye. An bɛ Ala deli, Ala ka hakili ɲuman d'an ma, Ala k'o k'a ka alaya kama, Ala k'o kɛ alakiraba n'a somɔgɔw barika kama. Nasalullah subhanahu wa ta'ala at-tawfiqa wa salamata wal afiya. An bɛ Ala deli, Ala sɔtala k'an bɛɛ sababa ma an ka kɛta n'an ka fɔta la. Ala ka yafa an ma, Ala ka kana sira jira an na, Ala k'o k'a ka alaya kama, Ala k'o kɛ alakiraba n'a bɔnna sanuma barika kama. Asalamu n'an bɔra o ɲɛbila kuma na, kɔrɔfɔ laban ye silamɛ cɛman n'a musoman seli jɔyɔrɔ bonya fɛ, an k'a dɔn in aqada bihi ijma'u ulama il umma al-muhammadiyya. Alakira mande dɔnnibaw ye bɛnkan siri ni seli wajibiya ye, k'a fɔ ko seli ye jagoya bilen ye. Alisilamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ k'i hakili to a la. O la alisilamɛ cɛw, a ye seli fɔ a denw ye min bɛ jamana laban na bi, alisilamɛya dɔ tɛ dɛ. Alisilamɛ cɛkɔrɔba ka seli ta, seliji ta k'i ka nafilaw seli, ka sabara don i sen na, ka tɔrɔsi mana dibi la ka taa misiri la, ka t'i ka farida di, ka sɔrɔ ka na don k'i da, ka sɔnna daminɛ y'a faamu an karamɔgɔ f'i ka sɔgɔmada baara kɛ waati ka wuli, walima i ka daraka dun waati ka wuli k'a sɔrɔ i denw ma kunu, ka sɔrɔ k'a fɔ olu ba ma ko hali bi ninnu ma kunu wa. Tile taalen kɔ a ci fɛ, Ala sɔntala ka rejalo nakala sɛbɛnni mɛlɛkɛw seli baraji sɛbɛnnibaw taalen u ci fɛ, o denw de bɛ sɔrɔ ka wuli ka pate baden ka bɔrɔsi la ka da u kan ka ne daminɛ. O daji kan ka de filɛ ka dukɛnɛw bɛɛ toli, ka yaala, ka tila k'u sago n'u dungɔ kɛ, ka sɔrɔ ka taa ayiwa seliji ta ka n'u jɔ wolo kan k'u bɛna seli. Maa ni den tɛ kɛlɛ o la, maa ni muso tɛ kɛlɛ o la, maa n'a ka baarakɛla tɛ kɛlɛ o la, kanuɲɔgɔn fila tɛ kɛlɛ o la. Nka ni daraka sumayara kɛlɛ bɛ wuli o la, ni taama kɛ baara la joona kɛlɛ bɛ wuli o la, ni to sumayara ka taa foro la kɛlɛ bɛ wuli o la, ni baganw ka ji ma di u ma kɛlɛ bɛ wuli o la. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Silamɛw, alakiraba sallallahu alaihi wasallam ko n'an ye fili ye k'an k'a fɔ n'an da cɛmancɛ ye, n'an ye fereke ni ɲami ye k'an k'a fɔ n'an da cɛmancɛ ye. Nin de ye anw se ye, ko tɔ bɛ setigi masa bolo. A saratigi sara bɛ Ala ka, Ala k'an sara kayira la. An bɛ segin ni kɔrɔfɔ ye dɔɔnin jango ko kana ɲami maaw ma. A ko bonda min n'a y'a jɔ seli kun kan, a ko amma salatu subahi, a ko fɛn bɛ wele farida fɔlɔ bɛ wele ni dugu jɛra, n'a tɔgɔ ye ko kɛnɛfara seli. A ko fahiya salatul wusta, a ko fahiya salatul wusta, a ko o de ye camancɛ seli ye. Inda ahlil madinati, madinakaw yɔrɔ. Ahlul madina, madinakaw u bɛ nin diinɛ in ba si dɔn. Ahlu makka adra bi sha'abiha, makankaw bɛ makan bɔlɔ dɔn. Nin diinɛ in alhamdulillahi rabbil alamin, a bɔra makan de ka na bisimila minɛ madina. Diinɛ a bisimilalen kɔ madina, a baara bɛɛ da cɛra madina. Alakiraba fatura madina de, alakiraba ka ayiwa darul hijrati de ye madina ye. A ka kalanyɔrɔ fɔlɔ a ka misiri kɔnɔ a sigira madina de, a ka baara bɛɛ lajɛlen da cɛra madina de. Ala ka hakili ɲuman di an ma, Ala k'o k'a ka alaya kama. Fɛn bɛ wele ko cɛmancɛ seli, a ko madinakaw y'a sabati k'a fɔ ko sɔgɔma farida don. Ayiwa wa ijma'uhum hujjatun inda maliki, madinakaw ka bɛnkan o ye dalilu ye maliku bin anasi yɔrɔ. Wa haza huwa al-mashhuru, anw maliku kalandenw fɛ nin de ye mashhuru ye, kɔrɔfɔ bangenen de ye nin. Wa qila hiya al-asru, nka dɔnni kumakan na kuma wɛrɛ bɛ yen ko salatul wusta, cɛmancɛ seli, seliw la fisamandi, ko lazara seli don. Wa huwa sahihu, o fana ye kuma kɛnɛman ye min jihatil hadisi. Ayiwa hadisa fan fɛ, hadisa min n'a lakali la, alakiraba ko hadisa in na ko shagaluna an salatil wusta, a ko kafiru y'an sogo la ka bɔ cɛmancɛ seli ma, seliw la fisamandi ma, hatta kadati shamsu taghrubu, fa surunyana tile ka bin. Mal allahu quburahum wa butunahum nara, n bɛ Ala deli Ala k'u ka kaburu an'u dusukun an'u kɔnɔbaraw minnu dara ayiwa Ala subhanahu wa ta'ala ma, Ala k'olu kaburu fa tasuma na. Ayiwa hali minnu bɛ balo la, Ala k'u kɔnɔbara fa tasuma na. Alakiraba sallallahu alaihi wasallam ye hadisa ye min fɔ, hadisa cɛw ko ni hadisa in b'a jira an na ko salatul wusta ye lazara seli ye. Nka wa ma salatin illa wa qila innaha wusta, seli waati si tɛ yen, seli waati si tɛ seliw la. Han, wa ma min salatin, seli waati si tɛ seli la f'a ka sɔrɔ dɔnni dala nɛ, dɔnnibaa dɔ y'a sabati k'a fɔ k'o ye salatul wusta ye. O tuma an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, Ala ka faamucogo ɲuman di an ma. Fɛn bɛ wele ko wusta, a kumaden yɛrɛ kumakan kɔrɔ ye ala fadala, seliw ni ɲɔgɔn cɛ, seliw la fisamandi, alal mashhur, kɔrɔfɔ bangenen kan. Qur'an na so b'o fɔ an ye. Allah subhanahu wa ta'ala ko suratul qalami na aya 28, a ko qala awsatuhum, k'u la maa fisamandi ko. Dɔnnibaa dɔw ko k'a welela ko salatul wusta, sɔgɔma farida welela ko salatul wusta litawassutiha bayna salati layli wan nahari, k'a bɛ tilefɛ seli ni sufɛ seli ni ɲɔgɔn cɛ. Sufɛ seli ye fitiri ni safo, tilefɛ seli ye lazara ani ayiwa seli fana, ko sɔgɔma farida bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Ala k'a faamucogo ɲuman di an balima asama bɛɛ lajɛlen ma. A salati ko wahiya salatul fajiri, ko kɛnɛfara seli de don. Fa awwal waqtiha, ko waati fɔlɔ fɔlɔ an sada al fajiri, ko fajiri kɛnɛ cili ye. Al-mu'taridi fajiri kɛnɛ min n'a bɛ banamini bidiya ni jɛya ye min aqsal maghribi mashriqi ko a b'a ta ayiwa kɔrɔ ayiwa ayiwa sɔyɔrɔ jan na zahiban min alqiblati ila dubur alqibla k'a bɛ fɛnɛ kɔrɔ ayiwa ayiwa dugumana na k'a minɛ seleke kelen la ka na seleke kelen la ka yɛlɛ ka taa ayiwa kɔrɔn kɔfɛla fɛ hatta yartafi fa ka sabakɔrɔ kɔrɔta fa ya'ummal ufuqa ka ngɛrɛ bɛɛ labɔ. A ko wa akhirul waqti ko sɔgɔma farida waati laban al asfaru al bayyinu ko de kɛnɛ fara bangene ye min ni sɔsɔli t'a la bilen mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn alladhi iza salama minha bada hajibu shamsi ko ayiwa kɛnɛ fara nungu min ayiwa kɛnɛ fara bangene min ni seliba ye salamu bila yɔrɔ min na tile nungu hajibu shamsi ma'ana tarafu qurshi shamsi tile nungu tile koli nungu bɛ poyi. A ko ma bɛna hadaini waqtun wasa'u k'a minɛ kɛnɛ ci waati la ka na se tile nungu bɔli ma k'a fila ni ɲɔgɔn cɛ ye waati fɛrɛlen ye. A ko wa afdal dhalika waqtuhu k'a seli waati la fisamandi k'o ye ayiwa awwaluhu k'o ye a kunfɔlɔ ye n'a sera yɔrɔ min na ka seli a kunfɔlɔ la. A ko wa waqtu dhuhri a ko seli fana waati idha zalat shamsu k'o ye ni tile wulila an kabidi sama'i ka bɔ kabakolo camancɛ la wa akhadha dhillu fi ziyadati suma daminɛna ka jiidi. A ko wa yustahabbu an tuakhara fi sayfi ko ka ne a sama sariya la seli fana seli ka yakharuya tilema waati ila an yazida dhillu kulli shay'in rub'ahu fo fɛn bɛɛ lajɛlen suma ka jiidi ni a tila naani n'a ye ba'da dhilli alladhi zalat alayhi shamsu tile bɛ jɛngɛ suma fitinin min kan ayiwa ko tila naani n'a ka jiidi o kan. Wakila ko dɔnnibaa dɔw ko innama yustahabbu dhalika fil masajidi ko yakharuli in ka ne don farida misiriw dama de la liyudrika nasu salata jango mɔgɔw ka seli diki ɲɔgɔn ya. A ko wa amma rajulu fi khasat nafsihi ko nka cɛ i kelen walima muso i kelen fa awwalul waqti afdalu lahu ko waati fisaman di o tigilama bolo k'o de ye waati kunfɔlɔ ye waati kunfɔlɔ sera yɔrɔnin min na ka se ka seli ta ka seli k'o de ka fisa maa kelen seliba ye min ni a ma taa misiri la. A ko wakila ko dɔnnibaa dɔw ko a ma fi shiddatil harri a ma ko finɛni waati la n'o ye tilema finɛni gɛlɛ waati ye fala afdalu lahu ko hali maa kelen seliba ko a kanunen don a ye min ma taa misiri la ko a kanunen don a ye ani yubrida biha ko a ka selifana seli yakharuya wa in kana wahdahu hali n'a sɔrɔ ko a kelen don ko a kelen de bɛna seli a seli yɔrɔ la a ka kun ayiwa so kɔnɔ walima a ka foro la. Qawli nabiyyi sallallahu alaihi wasallam alakira dala na zanama labatoli ni a bonyani kama ala ka kira ko abridu bi salati alsilamu ay seli waati yakharu a kama selifana seli de ma a ma sharti foyi fɔ a la wawu ye wawuli jama'ati ye jama bɛɛ donna na seliba naw o bɛɛ donna kɔnɔ. A ko fa inna shiddatal harri ko ayiwa finɛni gɛlɛya tilema fɛ an bɛ finɛni gɛlɛn min sɔrɔ tile finɛni gɛlɛnba in tilema waati ko min fahi jahannama ko a bɛ bɔ jahanama ka ninakili seki de la ale fɛ o waati ye waati cɛjugu ye o tɛ silamɛw ka alabato waati ye. Huwal imamu ale de y'an ka maa ɲɛmaa ye khayrul huda huda muhammadi kana na sɔn hɛrɛma ye alakiraba ka kana ye. A ko wa akhirul waqti a ko waati laban ayiwa selifana seli la selifana seli la o de an yasira dhillu kulli shay'in mithlahu fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ayiwa suma a ja o ka mɔnɔ bɔ fo ka se fɛn yɛrɛ kunnadama ma ba'da dhilli nisfi nahari tile tilancɛ suma in o tɛmɛnen kɔfɛ jaabi yɛlɛma suma fitinin min kan o kɔfɛ i yɛrɛ ja ka ji di fo ka se i yɛrɛ kunnadama ma n'i y'i jɔ k'i ja filɛ ayiwa i b'a dɔn ko tiɲɛna a jaɲɛ bɛ ne yɛrɛ kunnadama bɔ. A ko o de ye lazara ayiwa seli fana waati laban ye. A ko wa awwalu waqti al-asri a ko lazara waati kunfɔlɔ akhiru waqti dhuhri k'o de ye seli fana waati laban ye. Insha allahu ta'ala ni ala sɔnna sigi wɛrɛw la ni ala sɔnna ma lazara waati b'a daminɛ yɔrɔ min na a n'a bɛ dacɛ yɔrɔ min na walada bɛna s'a ma kɔrɔtɔ ko tɛ nin baara in na ɲɛnamaya baara don. An bɛ ɲininkali fila jaabi a ɲininkaliw nafa ni u jɔyɔrɔ bonya kama a silamɛya sariya la. A silamɛ ɲuman don ala ka n'a sara kayira la a ye ɲininkali kɛ ka bɔ raka'atul fajiri ko ma ko yala raka'atul fajiri ko ayiwa a waati bɛ daminɛ waati jumɛn na ka taa dacɛ waati jumɛn ani kalasiya jumɛn bɛ k'a la ani yala selikɔrɔta b'a la wa. An b'a fɔ a ye a sabatira risala Abu Zayd al-Qayrawani na ninnu ye ulama rasikhuna ye n'u ye min fɔ an ye a bɛ lakali ila qiyami sa'ati ka taa se alikiyama jɔ don ma. A salatigi ko a ko raka'atul fajr waati ko a b'a daminɛ ayiwa kɛnɛ farali la salatu khairu min nami fɔ waati la ka taa se sɔgɔma farida waati laban ma. Ni siga kɛra yɔrɔnin min na ko ni n ko n bɛ n yɛrɛ bila nafila selili la farida kana na tɛmɛ tile kun kana bɔ, o y'ale bɛnnen ye, o y'ale waati tɛmɛnen ye. I bɛ farida seli diyagoya la o waati la. Tile bɔlen kɔ ka ayiwa se gawalikala kundandama hakɛ ma, nafila seli waati n'o ye walaha seli waati ye, baasi t'a la i ka segin ka seli janko ka baraji sɔrɔ, nka juru sarali tɛ diyagoya ye. Kalan bɛ k'a la o de ye, kalan bɛ k'a la bi ayiwa umul qur'ani ni qur'ani ba de al-fatiha k'a daminɛ a'udhu billahi minash shaitani rajim parce que nafila don, bismillahir rahmanir rahim ka se wala dalina. O bɔlen kɔfɛ a la seli kɔrɔta t'a la, ayiwa nafila tɔnɔ raghiba, nafila don nafila min n'a kanunen don, ale kelen de bɛ wele mali kɔnɔ an bɛ se ka taa sira la ko raghiba. Ayiwa rak'atel fajr ye nafila de ye. Seli o seli bɛ wele ko nafila, seli kɔrɔta t'o la. Seli o seli ye farida seli de ye, seli kɔrɔta b'o de la. Ɲininkali filanan na laban, a silamɛ ɲuman dɔ ye ɲininkali kɛ Ala k'a n'a sara kayira la ka bɔ su dacogo ma kaburuden kɔnɔ, ko yala ni su dara kaburuden kɔnɔ k'a bolo fila ka kan ka kɛ cogo di? Ko kibaru cɛrinna sisan ko silamɛ dɔw ko bolo fila minɛni seli la k'o ye Alakira ka sunna ye, k'o lahalaya in de cɛ ka ɲi bolo lahalaya bɛɛ lajɛlen ye, hali ni su bɛ taa Ala ma k'a bolo minɛnen de ka kan ka taa Ala ma. Ko yala ayiwa mazhabu bɛ mun fɔ a la, ulama urasihuna bɛ mun fɔ a la? Ala ka hakili ɲuman di an ma, Ala ko k'a ka alaya kama. Risala Abu Zayd al-Qayrawani tigi ko a ko yundabo lahadu ko kaburuden kanunen dɔ su ye, in kanat al-ardu sulba, n'a sɔrɔ a bɛna don dugukolo min na dugukolo kolo ka gɛlɛn, ni cincɛn dugukolo tɛ k'a bɛ suuru. Wa an yudaa ala shiqqihi al-aymani, ko su ka da a kiningɛrɛ kan, ayiwa dacogo ɲuman na mustaqbil al-qiblati ka ɲɛsin kɔrɔ ma. O m'o da se boloko faji ma. Nin ye Maliku bin Anas ka mazhabu de ye, nin ye diinu ahlil madinati de ye, parce que nin yɔrɔ in na sunnatu sukutiya ye min ye, Ala kɛra ka sunna ye min ye, ni da dɛmɛ ka bɔ a ma o de ye maanifin, n'i y'a da a bolo fila bɛ kɛ yɔrɔ min na o dɔnnen don. N'i y'a da ka ɲɛsin kɔrɔ ma a bɛ da kinin bolo in kan, numan bolo in bɛ da ayiwa a sen fila ayiwa a solo sanfɛ ka da ka ɲɛ ka ɲɛsin kɔrɔ ma. Nin de ye alisilamɛ su dacogo ye alisilamɛya sariya la min sabatira ka bɔ Maliku bin Anas n'a ka kalandenw ma. Baara tun bɛ ka kɛ min kan Alakira babalonnen ɲɛna, ni Ala ka kira ye su don n'a ye taara janaja kɛyɔrɔ la ka taa kaburudo la, n'a yɛrɛ n'a bolo n'a yɛrɛ ye minɛni kɛ n'a bolo barikama ye ka su da kaburuden kɔnɔ, n'a sɔrɔla ko Alakira y'o kɛ ka caya, a fanba kɛra Madina de. Alakira ba ka ɲɛnamaya a fanba kɛra Madina, silamɛya nanen kɔ alhamdulilahi rabbil alamina, Ala ka kira yɛrɛ fatura Madina, suturala Madina. O tuma nin de ye an ka mazhabu kitabu bɛɛ lajɛlen bɛ min kan, bolo minɛni k'a da disi la ka da kaburuden kɔnɔ, an ka mazhabu kitabu si m'o sɛbɛn, o ma sabati alhamdulilahi rabbil alamin min al-madhhabi bi shay, o ma sabati alimami Maliki ka taasira la ni foyi ye. Wa ahlu makka adra bi sha'abiha, magangaw bɛɛ magan bɔlɔ dɔn, ni madinakaw ye min fɔ nin diinɛ in na u b'a si dɔn, tɛnɛni ma min fɔ bamaɲɛko la dɔn b'a lajɛ y'a fɔ. Khairul huda huda Muhammadi, kana na sɔn hɛrɛ b'a Alakira ba ka kana ye, a y'a wakili siri an ka sariya kitabu ninnu na, o b'a wasa baara fitinin n'a kumaba kɛcogo la. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa fi hadith nabiyyihil karim innahu huwa as-sami'ul alim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhabil akhirah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. محمد خير الورى من جاءنا مبشرا، شوقي للخير البشر الياسمي للأطهار المصطفى من mundore أطائر المنطار يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما.